Bi arabadon ye avril kalo tile mugan ni fila san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ Bamako News TV jabaranin filɛ nin bɔkɔ a ye aw bisimila an ka kunnafoni se telimaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na l'école karamɔgɔ ka lafasali kuluba min bɛ yen nɔ n'u k'a ma ko syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 k'u ye laɲini sɛbɛn dɔ bila baarabila sɛbɛn de don a bɛ fɔ min ma ko préavis de grève tile saba ɲɔgɔnna a bɛ taa o de la ka daminɛ min ye mai kalo tile tan ni saba ka taga bila mai kalo tile tan ni duuru la san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ walasa ka jagoya ko laɲini caman bɛ yen nɔ minnu b'u fɛ minnu bɛ yen nɔ ni jaabi ma di o la ko ka o laɲini ninnu sabati. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko bagan marayɔrɔ ni dɔw b'a dɔn bagan jagoyɔrɔ la Falajɛ n'o ye Falajɛ garabali ye a jirala k'a fɔ ko a ka ca ayiwa sifinso ni dɔw b'a dɔn bari la o sigiyɔrɔma 30 ɲɔgɔnna o de awa cira ani ka taga se mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ tɛmɛ so kɔnɔna na n'o ye awa so minnu bɛ yen nɔ ni maaw bɛ taa kulonkɛ kɛ a kɔnɔna na n'o ye chambre de passe ye o caman de cira Falajɛ garabali kɔnɔna na. N'an bɔra yen nɔ kiiri min bɛ yen ni o bɛ tali kɛ mɔgɔ faga wale la a jirala k'a fɔ ko finitigi min bɛ yen n'o ye caporal Ayisa Bari ale ka fagali kiiriw dayɛlɛla tarata avril kalo tile mugan ni kelen san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ Mali kiiritigɛso min bɛ yen nɔ n'u k'a ma ko cour d'appel n'a dagalen filɛ nin ye Banakabugu la. Ni an bɔra yen halisa an bɛ taa an ka marabolo min ni o ye Moptikaw fɛ yen nɔ awa ko tarata avril kalo tile mugan ni kelen san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ in na a jirala k'a fɔ ko kasara dɔ ye Mopti ale yɔrɔ dɔ minɛ n'u k'a ma ko DIC n'o ye u ka baraji dɔ ye nin digi min filɛ nin ye n'o ye u ka ji kunbɛ siraw ye ko tasuma jeni de ye yɔrɔ kofɔlen in sɔrɔ min ye bololaminɛ caman ye o kɔni tiɲɛna a sababu la i n'a fɔ kunnafoniyaw b'a sɛbɛntiya cogoya min na. Mali finitigiw sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sabu Mali ni Moritani cɛ dugumisɛnnin caman bɛ yen nɔ Mali finitigiw forces armées maliennes sera ka tɛgɛ kɛ minnu kan k'o bɛ Mali finitigiw ka yamaruya kɔnɔna na an bɛ waati min na i ko sisan. Nin wagati in na an bɛ taa kɔkan kibaruyaw nɔfɛ Nizeriya jamana filɛ nin ye ka baara dɔw bali u ka jamana kɔnɔna na u ka fangabulon n'o ye gouvernement ye a y'a yira k'a fɔ ko diɲɛ tɛna kɛ n'a ye bilen min ye sogo kamamafɛnw ye n'o ye volayiw ye ka taa se ayiwa siman fo ka taga se fura ma o n'a ɲɔgɔnko caman ani balo ɲɔgɔnna caman ko kana bɔ bilen u ka jamana kɔnɔna na ko ayiwa CEDEAO kulu fɛnɛ kɔnɔna na ko diɲɛ tɛna kɛ bilen balo ninnu ka bɔ o fana dancɛ ninnu na. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sen telimaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.